An delila ka nin fɔ yan ko misiriw la mɔgɔw bɛ wari di ko hami gɛlɛn b'u la, mɔgɔw ka duwawu k'u u ye. An ko lesiri tɛ nin na diinɛ la. Hadamaden k'i ka sarakati bɛɛ kɛ Ala kama. I bɛ ɲumanya ɲumanya kɛ, a kɛ Ala kama de. I ka ɲumanya kɔfɛ, i yɛrɛ ni Ala cɛ, i bɛ Ala deli. Dɔnnikɛbaaw ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sarakati don ka to misiri kɛsi la, ni a ye ne minɛ, a ye duwawu kɛ n ye, o ma kɛ Ala kama dɛ. I y'a kɛ ko gɛlɛn ni hamina gɛlɛn min kama, n'o hamina gɛlɛn ɲɛnabɔra, i ka sarakati ɲana. N'i ka hamina ko ma ɲɛnabɔ, sara t'i ye lahara. Dɔnnikɛbaaw dɔw ko a bɛ don fulankafoya yɛrɛ la ka sarakati bɔ diɲɛ nafa kama ni diɲɛ ko kama ni diɲɛ problème kama. Dɔnnikɛbaaw dɔw ko a bɛ don fulankafoya yɛrɛ la. Sarakati bɛɛ bɔ Ala de kama. U y'a dɔn aya jumɛn na? Ala ko man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubghasuna ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sanu fiha wa batil ma kanu ya'maluna. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'i ka baara ɲumanw kɛ dɛ, diɲɛ masiri dɔ de kama ni diɲɛ nafa dɔ de kama, a ko i ye diɲɛ min ɲini, i ye diɲɛ nafa min ɲini, i ye diɲɛ masiri min ɲini, ni Ala b'i ka sara dafa ka d'i ma diɲɛ kɔnɔ yan. Ni ninnu tigilamɔgɔw fow t'u ye lagara ni tasuma tɛ. Ninnu de u ye min dila diɲɛ kɔnɔ, ni Ala b'a tiɲɛ. U ye baara baara kɛ diɲɛ kɔnɔ, ni Ala b'a bɛɛ tiɲɛ. Donc hadamaden, i ka sarakatiw, i ka sali, wa ma umiru illa liyabudullah mukhlisina lahu dina. Kurana kalan do, sarakati bɔ do, sali do, hadamaden bɛ nin bɛɛ kɛ Ala de kama. I ka baaraw kɛlen Ala kama, i bɛ se ka Ala deli ni i ka dusukun kalasi ani ka baara ɲuman. Mɔgɔ saba min donna kulugon kɔnɔ, u ye Ala deli ni u ka dusukun kalasi de. U ye baara ɲuman minnu kɛ Ala ye, u y'u kɛ ni dusukun kalasi de. U ye Ala deli n'o de ye. Kelen ye Ala deli n'a ka bangebaga bato ye. A y'a bangebaga bato min kɛ, Ala, n'i y'a sɔrɔ ne ye nin bangebaga bato kɛ Ala de kama, an bɛ nin gɛlɛya min na, i k'i bɔ a la, i ka n bɔ a la. Dɔ ye ayiwa Ala deli ni a ka yɛrɛ minɛ ye ka bɔ walimuso ma. Ara n ye yɛrɛ minɛni min kɛ ka bɔ muso in ma, komi wagati t'an bolo, n tɛ se ka bɛ perepere latigɛ, ni n y'o kɛ Ala jati de kama, i bɛ an bɛ min na, gɛlɛya min na, i ka n bɔ a la. Dɔ ye Ala deli ni a ka dannaya ye. Ni mɔgɔ dara la, a y'a ka nafolo jɛra, a ma dɔrɔmɛ kelen dun. Ala, ni n ye nin baara ɲuman kɛ Ala de kama, an bɛ min kɔnɔ, i ka n bɔ a la. U donna kulunko de kɔnɔ, datugur'u da la. Ala ye ayiwa kulu in bɔ u da la, u bɔra. I bɛ baaraw kɛ Ala de kama, k'u kalasi Ala kama, ka Ala deli n'i ka baara ɲuman min y'a kɛ Ala min kama, ka i ka Ala deli n'i ka dusukun kalasi ye. Ni anw filɛ ka min kɛ ka nafolo ta k'a di diɲɛ problème kama, dangerba don, kataruba don. Dɔw ko a bɛ don fulankafoya kɔnɔ, dɔw ko haramu don, a tɛ bɛn. Ala ka jɔn ɲumanw kibaruya, olu ka sarakati bɔ, la nuridu minkum jaja wala sukura. Ala ka jɔn ɲuman ka sarakati bɔ ye mun ye? Ni ale ye min bɔ, a tɛ sara ɲini mɔgɔ fɛ, ale a tɛ barikada ɲini mɔgɔ fɛ, a tɛ sara ɲini fɛ. Olu b'u ta kɛ Ala de kama. La nuridu minkum jaja wala sukura. An tɛ sara ɲini aw fɛ, an tɛ barikada ɲini aw fɛ. Sarakati ɲuman ye o de ye. An ko dɔnnikɛbaaw ko hali ka sarakati di mɔgɔ ma, karisa ho duwawu kɛ n ye, dɔnnikɛbaaw ko a tɛ bɛn. Dɔw ko haramu don, dɔw ko a cɛ ka jugu, ko dusukun kalasibaga ni jɔn ɲuman kana kɛ. An ba Ayisetu tun kɛra n'a b'a ka jɔnmuso ci ka taa sarakati di fantan ma, a b'a fɔ taa sarakati d'a ma, kana sagi dɛ. N'i ye sarakati in d'a ma, i jɔ, a bɛ duwawu min kɛ, i ka duwawu ɲɔgɔnna saga ma, pour que n ka baraji dafalen sɔrɔ lahara. U ko ni e ye mɔgɔ sɔn dɔrɔn, karisa ni mina duwawu kɛ n ye dɔrɔn, e fana y'a deli o. Han, e ye sarakati min bɔ, a fana ye duwawu min k'i ye, awa dɔ bɔra i ka sara la dɛ. Hali n'i ma sara pewu, dɔ bɔra i ka sara la dɛ. O de y'a to salafuw ko n'i ye mɔgɔ sɔn, hali kana fɔ ko duwawu kɛ n ye, e ka d'a ma Ala kama. N'a yɛrɛ kɔni ye duwawu f'u ye, i b'a minɛ, hali o ɲuman, a duwawu ɲɔgɔnna saga ma, pour k'i ka baraji dafalen ta lagara, komi an b'a essayer to tun b'a kɛ cogo min. Mais ka mɔgɔ sɔn a ye hali n'a ka duwawu kɛ n ye, salafuw ma sɔn a ma, dɔnnikɛbaaw ma sɔn a ma. Dɔw y'a haramuya, dɔw b'a don siriku yɛrɛ kɔnɔ, ka fɛn di diɲɛ nafa kama ni diɲɛ intérêt kama. Mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi o ma. N'i bɛ fɛn don misiri kɛsi kɔnɔ, a don misiri kɛsi kɔnɔ Ala kama. N'i dusukun kalasi k'i ka sarakati kɛ Ala kama, o la i yɛrɛ ni Ala cɛ, i bɛ Ala deli. I ye ɲuman min kɛ Ala ye, i bɛ Ala deli n'i ka baara ɲumanw ye. Mais kana sarakati de kɛ diɲɛ intérêt kama. I bɛ sarakati kɛ Ala de kama, o kɔfɛ e yɛrɛ bɛ Ala deli n'i ka baara ɲumanw ye. Maa dɔ a y'a faamu. Donc nin ka faamu. Et puis n y'a fɔ yan k'a kɔrɔ k'a fɔ yɔrɔ wɛrɛw la. N ko sali waati sali waati an ka mikoro talen minnu filɛ nin ye, karisa ko an ka dugawu k'i ye, karisa ye nin don kɛsi ra, karisa ye nin kɛ, a tun tɛ salafuw ka misiriw kɔnɔ, a tun tɛ salafuw ka misiriw kɔnɔ. Haramu fila in fɛ, Maka ni Madina, minnu bɛ taa alimura la, minnu bɛ taa hiju la, mɔgɔw tɛ ɲuman kɛ wa? N ko mɔgɔw bɛ kitabu san k'a don misiri fila in kɔnɔ. A y'a mɛn hari don kelen haramu fila n'a bɛ fɔ mikoro la ko fayilul hayira, hɛrɛma dɔ ye nin kɛ, hɛrɛma dɔ ye nin di, a bɛ mɛn wa? A tɛ sunna kɔnɔ, a tɛ diinɛ kɔnɔ. Ninnu bɛ anw de bolo yan, diinɛ ma faamuya. Donc ninnu tun tɛ salafu salihu ka misiriw la, ninnu bɛ anw de ka misiriw la, laadaw de don. Et puis ko min filɛ nin ye, mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Dɔw ko haramu don, dɔw ko a bɛ don fulankafoya kɔnɔ, ka sarakati di diɲɛ intérêt ɲini kama ni diɲɛ nafa ɲini kama. A dɔw ko haramu don, dɔw ko a bɛ don fulankafoya kɔnɔ. Hadamaden bɛ sarakati bɔ Ala de kama. Ah ah. Ko mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fo min kɛ sitiw sanfɛ juma don, dɔnnikɛbaaw ɲininkara nin na, ko lesiri t'u la. N'i ma ɲinɛ, Sɛku Sali Fawujani Fawujina ɲininkara nin na juma don, takabalallahu minna wa minkum, k'o fana bila ɲɔgɔn na sitiw la komi saliba. A ko lesiri t'a la diinɛ la, bidiya de don. Sɛbɔ tun bɛ ɲɔgɔn fo ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la salincinin ni saliba de, mais a k'o fana kɛ juma ye komi n'a bɛ ɲɔgɔn sanbɛ sanbɛ salidenw na, o ma sabati salafuw kɔrɔ. Ah. Te bon, ale ye duwawu cogo fila de fɔ k'u bɛ duwawu ni mustajabu kɔnɔ. N bɛ min f'i ye fɔlɔ, Sheikh Abdulaziz Ala Sheikh Mufti Amu Mamlakat Arabiya Saudiya, a ɲininkana nin kitabu in na ko duwawu ni mustajabu. A ko ya akhi ihzaru minhu, ihzaru minha, fiha hadith mawdu'at, fiha al-khurafat, fiha hadith da'if, fiha israiliyat, ya akhi ihjaru minha, ahjaru minha. A ko n balimakɛ, n b'i bagabaga, n b'i fatanya, duwawu mustajabu to ye. Israiliyati b'a la, hadisa nkalonw b'a la, mawduw b'a la, kurafatiw b'a la, israiliyati. A k'i yɛrɛ kɔlɔs'a ma. Duwawu mustajabu ye ka to ye, i ka ajikaru kitabu sahalenw san, i ka wulu lajɛ. Duwawu mustajabu falen don hadisa nkalon na, a falen don israiliyati la, a falen don kurafati la. Kitabu wɛrɛw ta, i ka duwawu mustajabu bila. Ah, a ye aya 30 min fɔ k'u bɛ delili k'u ye, o ye suratu muluku de ye. A hadisa kuma caman b'a la, hadisa in kuma caman b'a la, dɔw ma saha yɛrɛ. Ah, wa alaikum salam. Ah, o ko muso ko a sinamuso denkɛ, n'a ma den in sɔrɔ e cɛ in ɲɛ, o t'i ka jumuramu ye, fo n'a y'a sɔrɔ danbe wɛrɛ b'i n'a cɛ fan wɛrɛ n'an t'o dɔn. Mais tant que sinamuso den min ye i ka jumuramu ye, e n'a bɛɛ bɛ cɛ min bolo, n'a ye den min sɔrɔ o cɛ ye, o y'i ka jumurami de. Mais n'a bɛ den min sɔrɔ cɛ wɛrɛ de ye, o t'i ka jumurami. An t'a dɔn fo ni kabila wɛrɛ ni sinji wɛrɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Mais nin yɔrɔ kɔni tɛ se ka k'i ka jumurami ye. Ah, wa aleykum salam. Te o ko an bɛ bilasirali min juman kɛ sunna denmisɛnnin minnu bɛ sunna ta, mais u ka u bɛ gɛlɛya la bangebagaw ni ɲɔgɔn cɛ, an bɛ bilasirali min f'u ye, ciden ko yati ala nasi jamanu alqaim ala dinihi kalqabd ala jamur. A ko wagati bɛna hadamadenw na, ni mɔgɔ min ko i ka jɔ i ka diina tiɲɛ kan, a bɛ komi tasuma kami de b'i bolo, a bɛ komi tasuma kami de b'i bolo. Mais o tasuma kami a mina de, kana bila dɛ, e bɛ kɛ sabalibaga de ye. An bɛ min fɔ, Ala yɛrɛ ye min fɔ, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin sunna ta, i ye nin tawhidi ta, Fo i ka sabali qualité saba in bɛɛ kɛ: asaburu ala taatillahi wa sabura maasiyatillahi wa saburu ala aqdarillahi mulima. Ala ka latigɛ diminen minnu bɛ kɛ, i bɛ sabali olu kɔrɔ. Ciden ko hadisa dɔ la ko wagati bɛna hadamadenw na, inna min waraikum ayama saburu. A ko tile bɛ aw ɲɛ, tile minnu ye sabali tilew ye. Ni mɔgɔ min y'i ka diina ta, sabali de b'a ɲɛ, i ka sabali. A ko o tile ninnu kɔnɔ, sabali tilew kɔnɔ, ni mɔgɔ min sera ka sabali k'a ka diina kɛ, k'a ka bato cogo kɛ, k'a ka akida cogo kɛ, komi aw sebaw y'a kɛ cogo min, aw sebaw mɔgɔ 50 baraji de bɛ di a tigi ma. Albani ko hadisa in sahalen don. Na cogo dɔ la, aw sebaw mɔgɔ 50 seedisu baraji de bɛ di a tigi ma. Seedisu 50, o baraji de bɛ di a tigi ma. Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ: inna alladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu, ka taa aya laban. Ala ko mɔgɔ minnu ko anw tigi ye Ala de ye, o kɔfɛ a jɔra o kan, a ma taa kini, a ma taa numa, a ma taa ɲɛfɛ, a ma sagi, a jɔra ka tiɲɛ ka jɔ tawhidi kan, ka jɔ limana kan, ka jɔ sunna kan. Gɛlɛya gɛlɛya n'i b'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, Ala ko i ni bɔtɔ malikaw bɛ gurupu gurupu jigi ka dɛ k'a fɔ kana sira dɛ, e nin bɛ bɔ ka taa lagara, kana siran, foyi t'i ɲɛ ni hɛrɛ tɛ, kana jɔrɔ i bɛ minnu to i kɔfɛ, Ala b'i garanti ta i kɔfɛ. Anw malikaw de ye e bisiɲɔgɔn ye, an de tun b'i dɛmɛ diɲɛ kɔnɔ, ayiwa lagara an de tun bɛ, an de b'i dɛmɛ fana. Ayiwa i nisɔndiya ni arijanna fana ye dɛ, Ala ye arijanna min lahidu ta ye. Ala ka nin ka ɲɛ sa wagati. Donc an bɛ wasiya kan min kɛ, bɛɛ ka sabali. Amari bulu Yasiri ninnu filɛ, u ye ale ba faga ɲɛ na nin diina kama, a ma bɔ ka taman ci ka ma ba faga ka fa faga. Ni ciden tɛmɛn'u la, u b'u lajaba, u b'u lajaba, u b'u lajaba. A b'a fɔ: saburu ya alu Yasiri, inna mawidakum li janna. Yasiri dunkew, tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ kɛ ka da aw kan, ye sabali a kɔrɔ dɛ, n'a ka rendez-vous ye arijanna de, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ arijanna de. Donc bɛɛ ka sabali. Bangebaga dɔrɔn tɛ o, mɔgɔ o mɔgɔ ko ni tawhidi ni sunna, kabila bɛɛ, i bɛ kabila min kɔnɔ, kuma kuma bɛ ta ka i sɛgɛrɛ, a bɛ nkalon janfanw de bɛ siri i kama, nkalon de bɛ ta i kama, ka janfanw siri i kama, ka lanbarigow siri i kama. Bɛɛ ka ba i la, bɛɛ de bɛ ba e la k'i k'i damana mɔgɔ ye. Kuma ba tɛ sari la. N'u bɛna kuma kuma fɔ ye, o y'a sɔrɔ tilala o la pewu, u tilala o la u ni ɲɔgɔn cɛ pewu. O tilalen kɔfɛ a la de, u bɛna a ta ka ɲɔ ka bila i kan. Ayiwa wagati bɛɛ fana, u b'a fɔ ko ko bɛɛ kɛ kabila kɔnɔ, i ni tɔgɔ jugu de ka bɔ a la. U t'a fɛ abada kabilaw kɔnɔ e ka tɔgɔ ɲuman sɔrɔ yen. U b'a fɛ i ka ko bɛɛ dila k'a bɛɛ kɛ ɲama ye, ka na to e ka i ni tɔgɔ jugu ka bɔ a la, k'i janfa ka nkalon da i la. Mɛ o kana mɔgɔ sira kelen ɲɔgɔn fɔ ya hari sɔrɔ. N ko Ibnul Qayyim ko ma dufi'ati shada'idu dunya bi misli tawhidi. A ko hadamaden ma diɲɛ gɛlɛyaw ɲɔni ni foyi ye ka tawhidi bɔ. Hadamaden tɛ diɲɛ ka gɛlɛyaw ɲɔni ni foyi ye, n'a bɛ se diɲɛ ka gɛlɛyaw na k'a ci komi bɔnbu bɛ fɛn ci cogo min, ka tawhidi bɔ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ni tawhidi de b'i bolo, tawhidi sabatilen b'i bolo, limana sabatilen b'i bolo, bɔnbu de b'i bolo, janfa janfa bɛ siri, nkalon nkalon bɛ siri, bɔnbu de b'i bolo k'a bɛ cari, kana hari sɛgɛ fili la. Et puis a t'i tɔɔrɔ fana. Ajaban li amril mu'min, inna amra kullahu lahu khayr, in asabatahu darra'u sabara fa kana khayran lahu, wa in asabatahu sarra'u sakara fa kana khayran lahu, wa laysa dhalika li ahadi illa al mu'min. Ciden ko mumini ka ko ye kabako dɛ, mumini ka fɛn bɛɛ y'a ma hɛrɛ de. Tɔɔrɔ ye mumini sɔrɔ, a bɛ sabari tɔɔrɔ in kɔrɔ, Ala bɛ a falen k'a kɛ hɛrɛ ye. Hɛrɛ ye mumini sɔrɔ, a bɛ nisɔndiya k'Ala barikada, Ala b'o barikada fana kɛ hɛrɛ ye. Mumini fan bɛ hɛrɛ. Mɛ ciden ko mɔgɔ si tɛ nin sɔrɔ ni mumini tɛ dɛ. Donc a ye sabati a ka tawhidi kan, a ye sabati a ka sunna kan komi kulu. Kuma kuma bɛ fɔ aw ye, tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ fɔ aw ye, a ka muɲu, a ka sabali a kɔrɔ. An y'o de fɔ. Yusufu ta damina yɔrɔ, a ma diɲɛ gɛlɛya ni diɲɛ kaso ta ka junubu bila wa, ka Ala sɔsɔ bila wa? E fana ka i kun don diɲɛ ka degun, diɲɛ ka janfaw, diɲɛ ka nkalonw, diɲɛ ka gɛrɛntɛw, diɲɛ ka lagosili, diɲɛ ka lajabali, diɲɛ ka ɲangelenw, i kun don kɔrɔ, i ko olu ta ka lagara ta bila. Kana far'u kan, u ka si so tɛ Ala sɔsɔ la. N'u bɛ Ala sɔsɔ, Ala sɔsɔ kɛ kabila kɔnɔ, bidiya de don, haramu de don, laada jugu de don, i fosi ka bɔ a la. Kana far'u kan la diɲɛ gɛlɛya in kun ka tɛmɛ lagara ta kan. Diɲɛ ka gɛlɛya in kɛra cogo cogo, a ka fɛgɛn, a kɛra cogo cogo, a bɛ ban. Mais lagara ta man fɛgɛn, lagara ta tɛ ban. An bɛ bilasirali min fɔ mɔgɔw ye, an bɛ nin de f'u ye: a y'a sabati a ta kan. Awa, aw de dɛmɛlen don fana. Wal akhibatu lil muttaqin. Ni ko wusura cogo cogo, gɛlɛya y'i sɔrɔ cogo cogo, degun y'i sɔrɔ cogo cogo, ko laban bɛ di Ala ɲɛsiranbaga de ma. Labanko ɲuman bɛ di Ala ɲɛsiranbaga de ma. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a jɛ n'a janfa na, a n'a nkalon na, laada jugu la, bidiya la, nkalonw na, o laban ye ɲɔgɔn danga de ye, o laban ye ɲɔgɔn juguya de, o laban ye ɲɔgɔn nani de. N'a ma kɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛ kɛ lagara kɛnɛ kan. N'u ma ɲɔgɔn danga yan, n'u ma ɲɔgɔn juguya yan, n'u ma ɲɔgɔn nani ye, u bɛ ɲɔgɔn danga ka ɲɔgɔn nani ka ɲɔgɔn juguya kiyama kɛnɛ kan. Mɔgɔ minnu jɛra nkalon kan, u jɛra bidiya kan, u jɛra haramu kan kabilaw kɔnɔ, n'u ma ɲɔgɔn danga yan, u bɛ ɲɔgɔn danga kiyama kɛnɛ kan. A kana far'u kan dɛ, a ye sabata ta kan, ka sabati tiɲɛ kan. Ciden yɛrɛ degura ɛ n ko ciden taara Tayifa, u ye denmisɛnninw de bila la ani fɛndɔnbali ka kabakuru kɛ ka ciden fili ka bɔn ni kabakuru ye, ko a samara sen fara joli la. O kɛra ciden yɛrɛ la. K'a to Maka, a bɛ sujudi kɛ alikaba kɔrɔ, dɔw de ka ɲaamɛ jiginna, ɲaamɛ kɔfɛla ji saraka n'a ɲama na fɛ, u taar'u ta k'u tɔ ciden ka sujudi tɔ, fo a denmuso Fatumata de nana u ɲɔni ka bɔ a kan. Sahabaw tɔɔrɔla ka hijira joli kɛ, u tɔɔrɔla ka degun, u ye hijira kɛ, u taara Habasa, u bɛ kisi Makan kafiriw ka tɔɔrɔ ma cogo min, ka segin ka wuli Habasa ka hijira kɛ ka taa Madina. Nin bɛɛ tun tɔɔrɔla de, k'u degunra de. O y'a bɛɛ muɲu, sabalila bɛɛ kɔrɔ, ka bɔ Maka k'u denw to, k'u musow to, k'u faw to, ka boli nin diinɛ nɔfɛ ka taa Habasa, Habasa ta ka bɔ a la ka taa Madina. Donc wa bɔra u denbaya cɛ fo hijira san seginna, u nana Maka de, n'u ka denbaya ɲɔgɔn ye. U y'a bɛɛ to Ala kama, u farila bɛɛ la, ka bɛɛ to Ala kama, ka bɛɛ to diinɛ kama, ka bɛɛ to limaniya kama. A kɛra u ma labanko ɲuman ye. Donc an bɛ min fɔ denmisɛnninw ye, o de bɛ fɔ aw ye: i bɛ gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ la ba ni faw bolo, i sabali, i ka muɲu, i ka sabati ta kan. Kabila de bɛ gɛrɛntɛ da, u bɛ lanbarigo ni fɛnw don ka ci ɲaga bɔ, ka ɲɔgɔn tanu ɲana, ka ɲɔgɔn sinakoya ɲana, ka e kɛ kɛrɛfɛ fɛ. A kana foyi tɔɔrɔ la, a bɛ fo, kana foyi tɔɔrɔ la, kana degun sisan, a bɛ fo, a bɛ nkalon. Tiɲɛ ni foyi tɛ kelen ye. Ni Ala sɔnna, tawhiditigi, sunna mɔgɔ, i ɲɛ tɛ bɔ foyi fɛ ni Ala ta tɛ. Aw ka ɲɛ bɔ mɔgɔ de nɔfɛ min bɛ aw ɲɛ tawhidi la, an ɲɛ ka bɔ mɔgɔ nɔfɛ min bɛ ɲɛ bɛ aw ɲɛ sunna la. Mais a diɲɛ fɛn tɔ, a kana sigi furu la. Wal aqibatu lil muttaqina. Ala ka sabati d'an ma. Ah, subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.